Balimao Anyokuma, très très urgent et très bonne nouvelle. Mali, Burkina Faso et Niger. Bien mercredi 15 mars 2023. Maliens, bonne nouvelle, follow mais notre terrorisme tara attaqué ke Ségou ou ye échekita. Ou ye attaqué ke Burkina, Dougou no ko Titao, terrorisme binaninko, ou be couchera avec la puissance de feu des FDS et des VDP de Burkina Faso. Terroristes do nyanama menena Mali la Ségou. Terroristes do fana nyanama menena Burkina metla ka be photo ira awla bi vidéo en kalide aya bi vidéo na defo katala ba. Bonne nouvelle flana me ko fo onyana e ko fo mena mu fona plan mo be non. Terroristes attaqué ke jamana sabari la. Mali, Burkina et Niger ou échec tabela. Niger dugu be ko tilaberi ou tar attaqué ke non. Comme on ga sakaw ni fon chouin. Comme on sababu mo nani faga mais armée riposte ke. Bon, munani ni gere be ka bini jamana nga parce que Niger nyabora Mali ni Burkina fait. Mali ni Burkina au Sorassou, les avions, les chars combat, les blindés, les drones 24 heures sur 24 souffrent les camps. Terroristes be ka bombarder Tchogo be ka bombarder au Tchouala. Mali armée, Burkina armée, Sinogoté. Ni Sorassou doit Sinogorat les gars fait de baraka souffert. Matin, midi et soir, 24 heures sur 24. Opération aéroterrestre. Obeka ke Burkina, Obeka ke Mali là. N'ai jamais vu auquel mec a terrorisé de paniquer bi. Niger présent, Bazoum Boraka Kuma. Bazoum ko français n'a ni ferré yé. Mettre la cap, biviro en candidat. Le président du Niger, Bazoum Boraka, tient la co français desera. Ko G5 le ko échec. Comment faire que c'est là où mon frère ko initiative Akara. Ko frère na nyade. Ko c'est là où mon frère force mingla. Ko anti coup d'état de ko be terrorisé kere. Ka chité marché. Ko solution kele be non. Ko ini jamana mo be frontière là. Kino ka je ka barake nyoko fait. Ko français na ni plan fait ka chima marché. Ka le Bazoum mandat sila. Mettre là ka Bazoum ka vidéo kala. Bi vidéo en candidat. Terrorisé fana minele. Fa terroristes be kashi mettre là ko fana vidéo kala ka fo nyana ko bi vidéo en kadidi aya la je fo ka tala ba ka tla ka fo anyana oro temene ko fe ka bala ka militaire do président Assimi ay tikere fo Assimi kusa ka militaire mu nyogote Afrique de l'Ouest be hectare keme wolonvla 747 hectares dugu konturu ko grand buguni ko fe oro do be bursu kona do be na ka tout tike ka dugu kunturu do glan ko ke ka be ka militaire ina fo katibe chogomi malen o ni ngona si katini ngona si do be ka ta glan buguni na oro che kilo shegi abe buguni maradla tout on a de do forêt de do ka yu tike ka bium boy ka oro glan ka ke militaire a photo flene mena marketing boka ira aula. Vraiment, on dit bravo à la transition malienne. Terroristes kako de batola flé peu. Malien a marketing flé ne mena marketing boka ira aula ka fo onyena ko baraw de be ka ke Mali kono. Baraw de be ka ke fambe. Donc vraiment qu'on embêta ambassadeur anyo de fo bela jena a marketing be non. Donc a photo, je m'excuse, mba photo boka ira aula en rola sanno. Donc a fo ena o te mena ko fait bonne nouvelle flanam fana be mono nya fo malien nyena. Abara bonne nouvelle flanam fana be non. Et Bénin présent Patrice Talon. O de bora ko RFI ni France 24 ko lute nyumaya fo Afrique ka dia kono. Bele be ka muruti France contre la. Niger présent be ka commencer ka muruti France contre la. Bénin présent fratala ko tiers la ko RFI mai ko tiers la ko RFI de be ka Afrique China dabarai ko RFI de be ka Afrique fambe tiers ametla ko fana ira aula. Ambe ka camp militaire mun job buguni marala ani buguni tiers kilomètre seki. Maquette du camp militaire de dernière génération de Bougouni sur 747 hectares, modernisé et sécurisé à photo fleni. Mali de camp Kouramidjo, Ayaladje, Nia camp Plani, le nouveau camp militaire, le plus grand camp militaire de l'Afrique de l'Ouest, à photo fleni malien, Agnata Maketila, à photo fleni, à Bela Djeliaba Maketila, Nia a Baketi de Tato Kaimena Ketchouama, Dougou Kontourou. Hectare que me wolon vlaniko. Te mana fait aider. Donc on me dit bravo au président Assimi. Malion, on te mena ko fait kabal avion jigiro be kay non, aéroport be kala, fin bébé kala. Dit jamais vu. Agnon tengoy. Donc vraiment on dit bravo à la transition à la kabaratonia. Donc on dit merci à la police, aux policiers de Ségou police boroye baram gama do mo shila. Donc Malion, Bénin présent
o de fana bɔra le président du Bénin Patrice Talon o de fana ko Faransi ka ko de ban kuma sera o tɛmɛnen kɔfɛ Bénin président Patrice Talon de bɔra k'a yira k'a fɔ ko Faransi ko tiɲɛ yɛrɛ la ko nafa foyi tɛ Faransi la ko RFI France 24 ko n'u y'i da donlen Afrique problème na dɔrɔn k'u bɛ k'a la juguya de k'u t'a fɔ ka nɔgɔya dɛ k'u b'a fɔ k'a juguya de o vidéo filɛ ne Segu Tunkara bɛna o vidéo bɔ k'o yira aw la an bɛ jɛ k'o vidéo lajɛ ɲɔgɔn fɛ aw k'a dɔn k'a fɔ ko vraiment ko mun bɛ k'a fɔ ko tiɲɛ de don o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni nouvelle dumanba dɔ fana bɛ yen nɔ rebelle sema mɔgɔw Kidalikaw commencera ka tɛgɛ u la rebelle minnu bɔra ka blocu kɛ mobili 300 b'u bolo mobili 500 b'u bolo awa Kidalikaw ko brrr an tigɛra u la Maliens bara bana peu nous les fois bela dina renseignement aradaru b'an bolo bi awa an ka fɛn bɛɛ ka ɲi bi donc o yɔrɔ fɔ ka nɔgɔ b'u la pewu Maliens a y'aw da ka sunɔgɔ baara de ba voilà nin ye Patrice Talon de Bénin présent a bɛ ka jigin RFI ni France 24 kan an k'o yɔrɔ lajɛ fɔlɔ. Nous sommes relativement satisfaits de ce qui se fait aux grandes dames de RFI qui ne manque aucune occasion de se réjouir de nos déconvenues réelles ou imaginaires. Nous avons tous entendu ce matin sur vos antennes que le parc W fait l'objet d'attaques régulières. Je ne sais pas si le mot régulier veut dire la même chose que sporadique ou plutôt rare. Mais j'ai été, moi, de ce que nous constatons, nous savons que c'est plutôt rare maintenant. Mais pour vous, c'est régulier. Je ne sais pas donc quel sens vous donnez à cela, mais c'est dommage que vous, ce qui vous intéresse et dont vous faites l'apologie, ce n'est que des choses très mauvaises, ou qui même parfois, si on a une existence, n'existe que dans vos autres imaginations. Je suis désolé de le dire ainsi. Mais la presse a l'obligation d'apprécier les choses telles qu'elles sont et d'utiliser les mots appropriés. Nous sommes dans une situation difficile. Il faut reconnaître les efforts, les points de satisfaction et de succès. Et c'est cela qui encourage les uns les autres à faire davantage. Oh, Bénin président de Ko. Koni anga sorasi ye terroristes faga ka victoire ba kɛ RFI t'o fɔ dɛ mais ni anga sorasi fɛn fɛn fagara fo RFI bɛ pressé ka terroristes publicité kɛ o preuve tɛ n'aw bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ voilà la preuve Mali ye preuve min yira ko Faransi ye terroriste ye Bénin Niger ko Faransi awa américain fana bɛ ka Faransi ɲini k'u b'a gɛn c'est fini pour la France a bɛɛ filɛ a preuve bɛɛ lajɛlen filɛ nin o de kosɔn o bɛ ka manamanaka minnu bila réseaux sociaux kan attaque bɛna kɛ français a ye Mali bila terroristes ka ko de banna aradaru de bɛ Mali Burkina Faso aradar mun b'an bolo aradar pisalenba ni aradar pisalenba bɛ Mali bolo bɛ aradarin photo bɔ ka yira aw bɛɛ lajɛlen na ka yira aw la ni aradarin ni terroristes ko ko alo dɔrɔn an ka tɛ aradarin na ni terroristes ko ko alo dɔrɔn o b'a sɔrɔ Modibo Kone sigilen b'a ka bureau la Modibo Kone b'a capté dɔrɔn ko ko alo Sadio Kamara bon bara n ka aradar mun ye Modibo Kone ka aradar de wa an ka t'a la donc Modibo Kone bɛ ni aradar min kala dɔrɔn renseignement la dɔrɔn ni terroristes ko ko alo dɔrɔn Modibo Kone b'a brouillé ni aradar c'est seul le Mali le Burkina Faso possède Afrique de l'Ouest bɛɛ a bɛ Mali ni Burkina Faransi tɛ sɔn an ka nin sɔrɔ dɛ parce que Faransi yɛrɛ mago bɛ nin na Faransi tɛ tiɲɛ fana fɔ an ɲɛna bon le fait que nin b'an bolo nin bɛ Faransi dɛsɛ ka sunɔgɔ di donc voilà un peu la vérité donc ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen na fɛn mun bɛ ka dogo an na voilà la vérité donc ni terroristes ye attaque kɛ dɔrɔn Modibo Kone bɛ se k'a fɔ ko allo Sadio Kamara bɛ cogo di ah bon terroristes filɛ a yɔrɔ la ha Sadio b'a fɔ ko ok Sadio b'a terroristes bunte u talontɔ ayi non Assimi m'u minɛ k'u coup de tête Wage b'u minɛ k'u bɔ k'u bin dugu ma Maliki Diaw b'i sigi u disi la Premier ministre Sogɛli b'u fofo k'u bila dingɛ yɛrɛ kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ k'u bila dingɛ kɔnɔna na ka sɔrɔ ka Ablaye Diop o bɛ taga information fɔ diɲɛ fan bɛɛ ko bon ko sexy baara bila ko baara banna voici la meilleure équipe de cette transition c'est pour cela a y'u soutenir baara taabolo ka ɲi bɛɛ k'i ka différence da kɛrɛfɛ on est de cœur avec vous ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen na a kana reculer dɛ la patrie ou la mort nous vaincra donc mɔgɔ si kana ye 24 heures sur 24 au Mali et au Burkina Faso o de kosɔn k'a fɔ aw ɲɛna baaraw de bɛ ka kɛ aw kana décourager dɛ attaque mun kɛra Segu a ye Segu autorité morale kumana an bɛna Segu autorité morale kumakan kala a bɛ ka assurance di population mɔgɔw ma vraiment Maliens aw ni an ka jɛ ka ɲamɛ an y'a dɔn k'a fɔ armée min jamana bolo bi Mali bolo bi n'o ye armée malien ye wallahi an taara u la ka taa fɛ
parce que marifa manga bɔra ni surasiw ni gendarmew ni fɛngɛ a tɔgɔ de gardiw bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ 2e arrondissement da la sima kɔrɔsi donc vraiment o bɛ peuple hakili sigi o bɛ peuple jigi sigi o b'a jira k'a fɔ ko armée monte en puissance ko tiɲɛ don donc vraiment an b'a fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen mali kɔnɔ mali kɔ kan ko bɛɛ k'i hakili sigi an ka cɛdenw wulila o situation maîtrisée donc foyi tɛ yen anw yɛrɛ population an bɛ yan nɔ an bɛ si yan polisiso da la bi su in na ni ala sɔnna ma fo ka jaabi di an ma k'a fɔ u ko n taara u nana u y'u minɛ walima u y'u fa donc an bɛ kɛ k'o jaabi de kɔnɔ an ni ɲɛmɔgɔw kan ka kuma u ma jaabi fɔ an ye fɔlɔ nka an bɛ yan kɔni donc an bɛ an ka armée fo colonel Assimi Goïta bɛ wuli ka jɔ min na jamana ye an bɛ a fo chef du gouvernement n'o ye docteur Sukali Kukala Mayiga ye an bɛ a fo maliyɛnw y'u jigi da u ka fɛn min na n'o ye ka insécurité kɛlɛ u b'o baara de la donc an b'u fo an b'u barikada an bɛ armée fo an tɛ sɛgɛn foli la ni armée wulila ka jɔ su an b'u kɔ n'u wulila k'u jɔ tile an b'u kɔ a tɔgɔ ye di nin bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ côté jugu bɛ na dɔrɔn walima mobili tigiw. Malien bɛɛ lajɛlen nin bɛ nin ye Segu autorité morale de ye vraiment attaque Mali dɔrɔn tɛ attaque tɛ ka kɛ Mali dɔrɔn na dɛ attaque bɛ ka kɛ hali Niger n bɛna a récit bɔ ka yira aw bɛɛ lajɛlen na Niger n bɛna Niger ta fɔ aw ɲɛna Niger ou bien attaquer que Niger Tilaberi. Voilà, alors c'est bien flâné. Dans la zone de Tilaberi, nous apprenons des sources locales que des bandits armés venus des motos ont attaqué cet après-midi le village de Goulban, localité située dans la commune rurale de Anzourou, à 35 km de la ville de Tilaberi, chef-lieu de la région. Le bilan provisoire fait état de 3 personnes tuées, une balle et une personne blessée et des animaux emportés. Donc, quand il y a fait bella djelengena, utara Niger, kata mogo saba fara, kata mogo ka misiu chouin. Et au Québec, à la coquelle, il y a kata mogo ka misi chouin. Malien ko fayena, aya odaka shinoro. Ali France ambassadeur be ka boka kuma fe kana mogo malien si paniqué. Donc ni attaque ni kera. Ni Malita est segouye, anya Malita bilan fayena. 600 anya Niger ta fo anyana. Mune kera et Burkina Faso, Malien, Mali dorontede, même au Burkina Faso, au Boraka Moundeke, terroristes à plusieurs terroristes neutralisés à Titao, Burkina Dougoudo, Titao, terroristes, voilà, terroristes et comment on appelle là, les terroristes qui ont été repoussés lundi soir à Titao ont poursuivi, ont essayé de revenir, au moins une quarantaine de terroristes viennent d'être neutralisés par la puissance des faits des forces armées du Burkina Faso. Barabana Siksi Barabla. Qu'on faut obéla djelengena. Otemene ko fe ka bala tuguni malien et amena yoro jmen nyafo onyena ayaw daw kas shinogo. Mena révélation do fana kawi. Terrorisme munu meka buntembi. O ja tigele ne do o paniquele ne do parce que opération aéroterrestre mbeka ke avec ku bela djele paniquer. Katla segeran do be muno yira obéla djelengena. Ka fo malien nyena Fransi ambassade be ka boka alerte black ka mogo jatige aw jakana tige de ko fransika munu me malla fransika de munu ni fransi passeport bi ni be malla ni be Burkina ni be Niger ko be ka dugu bla dugu wuri tolo de do sampere bena tigi a ben galon kuma we bu shiganina ayaw daka sinogo koy en tant que Assimi Beya ayaw daka sinogo en tant que président Ibrahim Beya ayaw daka sinogo parce que nyaba la bi ame bidati fo biye mercredi 15 mars 2023 ou nyaba la Mali ni Burkina be ka terroristes faga cogo be ku fagati o ni terroristes bana fagara sano abe foko Mali sera terroristes la abe foko farasi desara donc ou dabara bade ou be ko la juguya ou daula de ka mogo panique ou créer donc mogo si kana paniquer que ça soit au Mali que ça soit au Burkina Faso mogo si kana paniquer président Assimi Ba ka barla tout va très bien donc yoro do be mena ou ka segere do fana fo onyena bela jelen ko la malien be ki daka sinogo bara tabulu kay ima terroristes attaquer ke jamana sabali la ou ye jamana saba mun fɔ k'u ka électricité o bila dɛ n'o ye Mali ni Burkina ni Niger dɛ parce que u ɲɛ b'a la Niger fana sɔrɔsiw olu jarabelen bɛ Mali ni Burkina ka coalition na parce que radar bɛ an bolo radar tɛ fɛn kɛ Mali filɛ bi ni Mali ye nin radar kala dɔrɔn a yɛrɛ ka nin radar lajɛ ni Mali ye nin radar kala dɔrɔn terroristes tɛ se ka kuma ko Mali tɛ bɔ a kalama bon Faransi tun tɛ sɔn an ka nin si sɔrɔ parce que Faransi tɛ fɛ kɛlɛ ka ban parce que an bɛ ka solution sɔrɔ kɛlɛ fana tuguni u bɛ ka na ni panique ye donc k'a fɔ
soyons fiers de nos présidents, le maréchal Assimi et le président général Ibrahim Traoré de Burkina Faso, Bekata, Nambeta, Ambessi. Maintenant, révélation Badoka Aouyebi. Malion, Burkinabéo, je vais vous faire une grande révélation aujourd'hui, mercredi 15 mars 2023. Et avant l'arrivée du président Ibrahim Traoré au pouvoir au Burkina Faso et le président Assimi au Mali, quand les terroristes venaient attaquer, ils occupaient les endroits où il y a des ressources. Terroristes le Burkina Faso reçoit tout le matériel pour sécuriser son territoire et une fois la sécurité imposée, les deux entreprises pourront exploiter l'aide de mines pour le remboursement du matériel acquis pour mettre fin au terrorisme. Les manipulateurs, dans leur sortie en parlant de garantie de souveraineté concernant M. Mahamadou Boukoungou dit Ebomaf, ont oublié de mentionner que Ebomaf, n'étant pas ivoirien, a obtenu une garantie de souveraineté de la Côte d'Ivoire à hauteur de 300 milliards de francs CFA. N'étant pas togolais, il a aussi obtenu une garantie de souveraineté de plus de 250 milliards de francs CFA. Voilà. À son tour. Donc, manipulateur wa fo ayanga sanunta anya di risuma ube kananima wartambolo ambanga minde takaduma ubande meni marfawi. Donc, voilà la solution. Maintenant que le président Ibrahim Traoré est là, est en train de trouver la solution, ainsi que le président Assimi est là, les deux sont en train de faire les mêmes stratégies pour sécuriser les deux pays. Donc les ennemis, les valets locaux là, sont en train de piailler à gauche, à droite. Eh, vous avez ça nous faire. Mais avec pour que tous les moyens sont bons pour sauver l'âme humaine. Donc, au rôle de Donko, il y a pas de la terrorisme qui m'a attaqué qui est follow. Terrorisme de coup. Et moi, Burkina, il a ça non. Terrorisme qui m'a tanga ça nous bord d'état. Koku taï. Il m'a rebelle sema mo be ka sanu chien ka fere kidala. Les rebelles criminels terroristes de la SEMA ou flek kidali. Ou bet sanu chien ni vagabondage de là. Parce que Francis de bou glan ka nous. Bon, on est bantola fleni. Terrorisme de kako banto flé. On est diagwe attaque be sela. O diagwe communication. France 24. Koutara kuma admi fede ka goshire do o dugu jaba foko terrorisme nan ke yan fede o lo ira daire de terroristes. C'est leur bouche même qui est terroriste. Sinon les deux présidents là, maréchal Assimi et général Ibrahim Traoré là, ces deux personnes ne blaguent pas, hein, les descendants de Modibo Keïta et le fils de Thomas Sankara là. Ah, les deux dignes fils là ne blaguent pas avec les terroristes. Donc vraiment on dit bravo, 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 vraiment aux soldats maliens et aux soldats burkinabés. Donc, au rôle de secret bolé fleur au fort angena, donc on en passe encore. Donc Maliens ka fort obela jelengena et amena kuma révélation flana du même camp. Maliens ko erebeli sema mogo nunu sema erebeli sema mogo kuga bugu jenna mali norala sema mogo erebe dugu munun na olu be ka kashi bi ko mali surasu ka taga kidal ko be kashi la bi ko asimi ko mali surasu bla kana kidal nafa foite erebeli sema mogo la RFI de sema publicité kenu dabara nogolenye 400 véhicules mobili keme drubu bolo ni bu bolo ape bloku ali kise kele o te ka ci terrorisme la depuis guerre ndamna fo bi malien Mali Sourassou, ani Gatsia, ani MSA, on devait qu'à dire qu'à Terrousou fra. Alors, dongo, Terrousou tarakata Michi Chouin, comme Boli Gata Kidali Takasra là, Gamoga Mogo Tara Garanda, et Gatsia ni Gatsia Mogo Tarakata Terrousou Mene. Alors, nous, Chouani Godro, ou Nyeshin Kidali, Zonin Konan, là, ou Niger. Ou Tata Oraside, Terra Eurof là, de Terrousou là. Nous, mon Bolou, Nyeshin Kidali Fanfela Orla, ou Boli Kata Niger. Orof là, parce que Bado Kidali. Et rebelle sema mogo de bi. Donc nous choisissons que nous sema mogo de ba clan nous parce que ben des clignes. C'est ça. Tellement Mali emballement nous même Mali corrompu. Ou tegera et rebelle sema mogo là. Ou be ka kashidi. Terrorisme be ka mogo fra. Allez la zone des 3 frontières. Assimi yoram ou libéré. Faut Francis ngo ko terrorisme ko ye to de ko jahanama tasuma. 100 ans Mali armée contre ta Tessit. La zone c'est une zone stratégique. Depuis Mali est Tessit mina dona ne on terroriste kala bana akara akacha sangeli sa ndarona aklibala salo 2022 là Assimi Tessit mina ka di Malima ou ya Francis gendron Français la kasa kurul damna dro Assimi a donc ja terroriste façon de que Tessit Mali ni Niger Mali ni Burkina frontière la zone des 3 frontières dugu do be ko Tessit terroriste be kun dagane bi o kuma susol min jukoro dugu jukoro femina Assimi tara ka be bombarder ka be faga terroriste bolla ka ta Niger de 600. Alors, Niger président fana commencera à tirer ou la tourner. Niger président Bazoum Bora ka fo
ko France be ka technique min di ko ka Niger ka terrorisme kele ko terrorisme ti ka kele ni technique yede Niger président Bazoum ya fo mais c'est ka Niger président Bazoum ko France be ka terrorisme kele fere mun dol ma ka un terrorisme te kele ni fere yede ko terrorisme be kele jamana munu ni terrorisme be ko jamana de bi teke di nyokoma ko France desera Niger président fna fle ka fo de Asimika tien bangera bi Niger président Bazoum ko tiena ko France be ka terrorisme kele ko terrorisme kele ko tewi Niger président Bazoum de bora kanifo donc o image anyo ira ola kateme ne ma fili mena image yoro ndo fana bako ira ola donc ni be ba ira ka fo ala de be Mali fait akira de be Mali fait donc ou be ka manamana kan fait fort contre le Mali à Bengalou tienta chila attaque kera c'est vrai mais attaque fait kera on de terrorisme armée depuis Libye kanu tchou anka quand on négocier nous ka kidal ta ka di terroriste et sema mogoma dien bebora kalama amadu go dien mogo chila donc francika ko de bané fleni terrorisme gani ga ko bana awa France yere franka ko bana parce que France de be ku deme Niger président ye mufo Bazoum awne angaje angola me ñongo fait. La leçon que j'ai tirée de l'expérience du G5 Sahel c'est que il est toujours difficile de pouvoir mettre en œuvre des opérations militaires coordonnées qui impliquent des armées des pays aussi divers que ceux qui sont, de pouvoir mettre en œuvre des opérations militaires coordonnées qui impliquent des armées des pays aussi divers que ceux qui sont mobilisés dans le cadre de ce regroupement. Et si on devait être objectif et parler pour évaluer vraiment le bilan du G5 Sahel, le moins qu'on dirait, c'est qu'il n'a pas été à la hauteur des attentes qui ont pu être suscitées, ne serait-ce que par la presse en tout cas, et les reportages qui avaient été faits sur les réunions du G5 Sahel. Je crois qu'il y a eu une surmédiatisation et il y a eu, par conséquent, comme effet de cette surmédiatisation, des attentes qui ont été excessives. Aujourd'hui, l'initiative d'Accra peut être confrontée au même risque. Voilà. Abeladele kuma message abe fonne ma ko sixi barabla. Bazoum, Niger président Bazoum. Ako ko obeka stratégie fait ko G5 Sahel ka shimanya. Solution kelembe dro. Ini jamana be e ma wada to Bazoum be ka gere Mali labi. Bazoum be ka gere jamana bi. Voilà à secret be de folie fla au nyanata. Donc vraiment on dit bravo, bravo, bravo au Mali et au Burkina Faso ala de tien bangebi. O yora te meno ko fe ka nyefo bela jelingena ko Burkina Faso tukuni mena secret ro ira au labi. Maliens, terroristes de capturer la Burkina Faso. Un terroriste. La plus bonne nouvelle de l'année est que Burkina Faso, un terroriste vient d'être capturé avec un foronto de terroriste de Burkina avec un foronto de maintenant boka ira aula. Bien mercredi, bien mercredi 15 mars 2023. Aune angadje angalaje terroriste de menale flem Burkina Faso boulot ani VDP mo ala roflen les terroristes de menale tanto les terroristes de menale tanto Aba mayra ya. Sono te mariano wala titi sono de jinaba. Chama abanda ni wana. You are kubtanda then you are kubtanda one farm deny bika. Ketro. No hanto romo ne. Terke miera. Abandi te mo bana bebe. Akoda chama ya so. Bugabwe. Bari aya so minyeri. Donc Malien Burkina Faso ni kera Burkina bi. Burkina tasuma de la ou kukala la bi. Vraiment on dit bravo aux soldats du Burkina Faso. Mali fana kelen fana mine segu tuguni. Ah, que Dieu bénisse les deux pays. Malien de Kundo vraiment ambe vidéo yananga vidéo bla amanga karamogo bafu. No e Sheriff Cheikh Tiame Aidara kabako furatigi. Erani mimbila, kononi mimbila.
et diabète bila tension bila Chérif Cheikh Tiamé Aïdara vraiment n'y a qu'à frata abiga banaba peu aka numéro 78 78 03 03 donc mais c'est point incam anga kramoba Chérif Cheikh Tiamé Aïdara kabako fratigi aka furabe erendimi diabète konodimi tension abo bana bela jelemba be anga kramogo che anga kramogo ba no Chérif Cheikh Tiamé Aïdara ka numéro 78 78 03 03 anga foli be bouye Aïdara a Chérif Sarafa Dipingiro anga foli be May Ouattara Ousmane Chérif Manan Aïdara segu ka bele segu lasana kane ambo fana fo anga foli be Mali kramogo Mali chrétien Mali soma Mali doso anga foli be bela jelenge o beka do do transition ye ala ka baraka do transition ina Mali wa me nyongomulu. Que Dieu bénisse le Mali, que Dieu bénisse le Burkina Faso, que Dieu bénisse toute l'Afrique. Ode Kundo, Aokambe, ciao ciao. Aya keto yorokele mengena kofo. Et kafo malien dem bela jelengena, merci kaka. Kafo malien tchena muso demiseri makorba ambalma muso Adama Samaki ale kelembe ka laje bado labe no be dimanche menali no e marsikalo ki le temps anin konontonye sogmada fela 10h la beka nyongo sur stade 26 mars là un malien un drapeau artistes be keye non comédien be keye drapeau ere na fay jumenye ko yira malien deuna o denfaya o dilendo anga ministre des sports et de la jeunesse ma noye Moussa Atayeri o teke bashi kana be dese malien be ka nyogon be dimanche do stade 26 mars là o de kundo